sɔgɔmada fɛ nɛgɛ ɲɛ 7 tɛmɛna sanga 30 ye Mali kɔnɔ. An ka foli bɛ aw ye. VOA Bambara ka tabale gosika ye nin ye VOA Afrika kunnafoni turukalaw kan. Mariam Kuyate. An balimaw aw dɔn se kɛnɛ kɔnɔ. Kunnafoni daminɛna an bɛna kuma Faransika lasigiden min bɛ Niger jamana na n'a ɲinina fɛ k'a ka Niger jamana bila. Ale kɔni b'a ka baaraw kunna halisa Niamey. Min ye Faransi ɲɛmaw ye olu kɔni y'a jira k'u ka lasigiden bɛna to Niger jamana na ko sabula sɔrdasi kura minnu bɛ jamana kunna k'u t'u ka fangatigiya dɔn. Min ye Europe keleya tɔnba ye ale kɔni y'a ka dɛmɛ jira kunun Faransika lasigiden ma Niger. Ameriki jamanakuntigi kɔrɔ Donald Trump ale kɔni bɛna kiri masi kalo san 2024 waati fédéral kiiritigɛso fɛ ka d'a kan k'a tun bɛ fɛ ka yɛlɛma don kalata jaabiw la min yɛrɛ kɛla kabini san 2020 waati. O kɔ an bɛna taa Bobo Julaso ka kuma maa minnu ka baara bɛnnen don bariko kɔrɔ dilan ma. Nin barikon bakini Dawuda Kulibali ko a bɛ olu tanga ka bɔ baaradenya ra ani ni vacances bilara olu ka se ka to ka u bolo yɛlɛma ni fɛn wɛrɛ ye. Ne bɛ baara na depuis ka dɔgɔ. Kadet Traoré ale bɛna walawalali kɛ an ye o koɲaw kan. Bitala kolomaw de filɛ ninnu ye minnu bɛna tɛntɛn sɔɔni Mariam Kuyate fɛ. A y'aw bisimila. An balimaw an bɛ sɔgɔmada fɛ foli kɛrɛnkɛrɛn ka lase aw bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ ani diɲɛ fan wɛrɛ fɛ. A y'aw bisimila nin ye tabale kɛnɛ sigilen ye. Mali marabagaw ye wele bila kunun kulu marifatigiw ma minnu ye tɛgɛnɔ bila bɛnkan sɛbɛn na yaasa ka se ka kumaɲɔgɔnya kɛ n'u ye. Nin wele yɛrɛ bɛ ka kɛ waati min na jɛkulu min bɛ nin kulu ninnu fara ɲɔgɔn kan o ka kumalasela ye Mali sɔrdasiw ka avion jalaki k'u ye bɔnbuw ci Sema dagayɔrɔ la Kidal marabolo kɔnɔ ko nka min ye tiɲɛni ye ko o ma ye a ko la. An bɛ taa Niger jamana na Faransika lasigiden min bɛ yen n'a ɲinina fɛ k'a ka Niger jamana bila ale b'a ka baaraw kɔni kunna halisa. Min ye Paris ye ale kɔni y'a jira k'a fɔ k'u tɛ sɔrdasi kura ninnu ka fangatigiya dɔn o siratigɛ la k'u ka lasigiden k'o na to Niger jamana na. O laseli yɛrɛ kɛla kunun Faransi jamanakuntigi fɛ Emmanuel Macron. Kajatu Traoré an k'a lamɛn. A ka saranganiw senfɛ jamana ka kɔkan baara kan u ni jamana wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛla la Faransi jamanakuntigi Emmanuel Macron ye a jira k'a fɔ awɔ ko Faransi ka ciden min sigilen bɛ Niger jamana kan tuloma jɔlen don. On doit être clair, cohérent. Sinon, qui nous écoutera? Dans quelle capitale africaine on peut dire qu'on a une politique de partenariat avec un dirigeant si quand ils subissent là, on ne peut pas être en soutien? Hakaja tile fila waati de dira ma Niger jamanatigi kuraw fɛ k'a ka u ka jamana bila. Hakilila jiginna dɔgɔkun tɛmɛnen na jumadon na Niger fangatigi kuraw olu ye laseli kɛ k'a fɔ ko u bɛ laɲini kɛ Faransi ka lasigiden fɛ min bɛ u ka jamana kɔnɔna na k'a k'a ka minɛnw cɛ ko ka bɔ u ka jamana kɔnɔna na ka d'a kan k'a fɔ awa ko a y'i ban ani fangatigi kura ninnu ka sigi ka kuma kɛ ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya ani fɛnɛ awa ko Faransi ye waleya dɔw fɛnɛ ta ko ka ɲɛsin u ka jamana ma olu ka jamana ka nafati fɛn minnu na. Bonne économiquement pour eux et qui sont en train de perdre tous les financements internationaux qui étaient en train de leur permettre de sortir de la pauvreté. La seli min bɛna mɛn aw fɛ nin bɔra colonel Mariam Sagara yɔrɔ uti kalo tile 11 san 2022 la. Colonel Mariam Sagara ye sɔrdasiw ka kuma lase soba n'o ye DIRPA ye o ɲɛma dankan ye. Aw bɛ sɔrɔsiw dɛmɛ ni mun ye a ma fɔ ka taa marifa ta a ma fɔ ka dɔwɛrɛ kɛ aw bɛ sɔrɔsiw dɛmɛ ni kunnafoni di de i bɛ mɔgɔ i bara a tigi bɛ bɔrɔ t'a la don o don k'a don aw ka du kɔnɔ mun bɛ bɔrɔ kɔnɔ aw t'o dɔn aw sigilen don k'aw makun ko ni tiɲɛni kɛra don min na ko ja nin tun ye terroriste de yan'o ka kɛ mun na aw t'a ɲɛfɔ fɛn fɛn filɛ nin ye k'a fɔ ko u bɛ terrorisme ni fɛn kɛ an dɔw de don maliyɛnw de don an joli de don an bɛ se ka kuma u fɛ fɛnɛ sensibilisation na aw bɛ ka nin min kɛ nin taabolo tɛ a y'a dabila an ka na an ka jɛ ka Mali jɔ ɲɔgɔn fɛ n'an sera k'o kɛ ka caman bɔ a la sisan aw yɛrɛ b'a dɔn caman bɛ bɔ kɛlɛ la. Nin tun ye colonel Mariam Sagara ka laseli ye ka bɔ DIRPA la n'o ye Mali sɔrdasiw ka kuma lase soba ye. Ka kɛɲɛ ni Faransi jamanakuntigi ka ni kumakan ninnu ye Seku Tankara an ka ale ka yetaw lamɛn Afrika jabaraniso ɲɛma don.
sabula Faransi jamana ɲɛmɔgɔ ale bɛ ɲinɛ k'a fɔ ko deuxième guerre mondiale a bɛ ka kuma fɛn fɛn fɔ an bɛ se ka o ɲɔgɔnna lasegin u ma k'a fɔ ko ni an farafin jamanaw kun tɛ Faransi bɛ cogo min na a kun tɛ to o cogo la sabula Alemaw kun nana fo Paris ɲinɛli kumaw de don k'a fɔ ko ni Faransi kun ma na Mali Burkina ko jihadikɛlaw kun bɛ na fo an ka fabaw kɔnɔna na o kuma kɔni tɛ tiɲɛ ye puisque a wagati la an bɛɛ bɔra kalama a ko kun kɛra de ka mɔgɔw jalasiran ka mɔgɔw lapapa bɔ kɛra kalama yɛrɛ c'est vrai u nana kɔni jɔyɔrɔnin dɔ yɛrɛ mais k'a fɔ ko n'olu de kun tɛ mɔgɔ tɛ se ka kala turu o kuma kan o tɛ tiɲɛ ye. mais ko in bɛ kan ka taga cogoya min na e yɛrɛ bolo nin ko bɛ se ka na falen walima ka laban mun de la. a laban bɛ sɔn ka kɛ murutili yɛrɛ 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 sabula Macron ni Faransi bɛ ka ɲinɛ mun kɔ Mali ni Burkina ni Niger dɔrɔn tɛ hali n'i y'a jateminɛ Algérie n'u tɛ fanba fɛ o donc o jamanaw dun de bɛ ka fara ɲɔgɔn kan kɔgɔji Méditerranée o de ye u ni Faransi ka frontière ye donc ni a ko taara ka taa ɲɛ fɛn wɛrɛ bɛ sɔn ka bɔ a la mun tɛ hali ni si ye parce que i tɛ se ka to i yɛrɛ ma don o don n'i wulila i bɛ mɔgɔw dɔgɔya don o don n'i wulila i bɛ kow kɛ ko minnu man ka kɛ k'a fɔ ko tigilamɔgɔw fana ka to u bolo ma alors que an b'a dɔn minnu b'olu fanga ninnu na sisan denmisɛnnin mɔgɔw de don olu ni Macron yɛrɛ a bɛɛ ye si kelen ye Faransi ɲɛna san 50 san 60 ko tun bɛ cogo min na a tɛ o cogo la ne kɔni ka jate la n'an taara nin cogo in fɛ a ko bɛ na ni gɛrɛntɛba ye Faransi politiki mɔgɔ dɔw wɛrɛ y'a kuma fɔ i n'a fɔ Jean-Luc Mélenchon olu bɛɛ bɛ ka jalaki di Macron ma ani a ka politiki ɲɛsinnen don ni jamana ninnu ma k'a fɔ k'a ka taa dɔɔni dɔɔni farafin jamana ninnu Mali Burkina Niger Sahel jamana ninnu faamu sinon a ko bɛ na ni gɛrɛntɛba de ye ɲɛfɛ. CEDEAO kan ka mun de bila sen kan nin wagati in na yaasa nin kana na kɛ balawu wɛrɛ ye tuguni. CEDEAO y'a seko kɛ jamanaw kalali la jamanadenw ka tagama la ka bɔ dugu dɔ la ka na dugu dɔ la sɔrɔ bosoni sira kan n'a kan ka mun kɛ a k'i ɲin bɔ politiki ko la a ka i bila jamanadenw kɔfɛ jamanadenw bɛ mun fɛ CEDEAO fana kan ka kɛ o de fɛ sinon n'a m'o kɛ dɔrɔn a ye fɛn fɛn kɛ ɲuman na mɔgɔw hakili bɛ bɔ a bɛɛ kɔ mun ye Niger problème ye kɛrɛnkɛrɛnnen na k'a fɔ k'a bɛ Bazoum lasigi c'est vrai que Bazoum a ye kala de ta kɔlɔlɔ min b'o la k'a lasigi jagoya la o kɔlɔlɔ ka bon ka tɛmɛ a bɛ se ka na ni nafa mun ye. Jamanaw minɛcogo ni ɲɔgɔn cɛ e ye faamuyali jumɛn fana sɔrɔ o cogoya la. Niger ka dandugu de ni Niger bɔr'u bolo dɔrɔn foyi wɛrɛ tɛ kɛ yen a ɲɔgɔnna kɛra Burkina a ɲɔgɔnna kɛra Mali la y'olu jamana ninnu reconnu même Tchad mun filɛ nin ye problème foyi ma kɛ yen an b'a dɔn Niger nafa min bɛ Faransi kan n'u ka kuranko ni uranium ko ni fɛnw ye o de don an bɛ se ka bisigi k'a fɔ ko o de bɛ k'a kɛ u bɛ k'u fasa ja Niger la u gɛnna u banna ka taa Niger ɲɛmɔgɔw de ko k'u ka ta ka bɔ yen Niger jamanadenw de ko k'u ka ta ka bɔ yen musow ni denmisɛnninw de ko k'u ka ta ka bɔ yen mais o bɛɛ la ani Macron mankan mɛn k'a fɔ k'olu tɛ taa ko jamana ɲɛmɔgɔ minnu bɛ olu t'olu dɔn. min ye Europe keleya tɔnba ye ale kɔni y'a ka dɛmɛ yira kunu ka ɲɛsi Faransi lasigiden ma Niger Kadiatu Traoré ale bɛ o laseli ka ɲɛ. Niger fanga d'Afrikɛla ninnu ka danatigɛli ka Faransi ka lasigiden gɛn ka bɔ u ka jamana kɔnɔ ye dalabɔli kura de ye min bɛna gɛlɛyaba de don ɲɛ sɔrɔli la bɛnkan na ka kɛɲɛ ni gɛlɛya min bɛ u ka jamana kan ni waati in na ni laseli ninnu kɛra nazarala keleya tɔnba ka cakɛda min janbɛ u ka kɔkanko baaraw la ka kuma latɛmɛ la Nabila Masrali fɛ kunnafoni sɛbɛn dɔ kɔnɔna na a ye a fara kan k'a fɔ ko Union Européenne ma fanga kura ni lakodɔnya ko wa k'u tɛna u lakodɔnya ne hakilina jiginya ye k'a fɔ ko u tun kumana a koɲa kan kaban kalo laban waati la sɔrɔdasi minnu bina fanga ka k'a daraki Niger jamana kan kabini juillet kalo tile 26 waati la kɛlen bɛ ka u ka jamanatigi kɔrɔ Mohamed Bazoum minɛ k'a kɛ kasoladen ye u ka masayaso kɔnɔna na ne ka tila ka kɛlɛ jagoya ta k'a bin Faransi jamana kan min ye u ka jamana kɔnboya ka tɛmɛ Conseil national pour la sauvegarde de la partie CNSP ne fanga bɛ u bolola la n'a a ɲɛmɔgɔya bɛ Général Abdrahman Tiani bolo ye a ɲini juma tɛmɛnen wulada la Faransi lasigiden min bɛ Niger jamana kan Sylvain Ité k'a ka bɔ u ka jamana kɔnɔna na CNSP ye kofɔli kɛ fɛnɛ bɛnkan min bɛ lakanakow ni sɔrɔdasiw ka baara la Ɲame ani Paris cɛla la kan karidon Niger faso jama minnu bɛ kan ka ni sɔrɔdasi fanga ninnu kɔkɔrɔma don bayirika caman de bɔra ka u kunda Faransi ka sɔrɔdasiw dagayɔrɔ kan Ɲame ka taa ka nisɔngoya jira ne Faransi bandiru farali ye ani sɛbɛnni dɔw ye pankartiw kan k'a jira k'a fɔ ko Faransi ka sɔrɔdasiw ka taa ka bɔ u ka jamana kɔnɔ. Ne Janaba Lobo Traoré ka bɔ Kayi radio kɛni a bɛ dugu kunnafoni di a bɛ jamana kiban kunnafoni di a bɛ duniya ferekɛ naani bɛɛ lajɛlen kunnafoni di ni président kumana u bɛ kuma radio la an b'a lamɛn an bɛ ministre ka kumaw lamɛn an bɛ kuma bɛɛ information bɛɛ sɔrɔ à travers la radio
An bɛ taa Ameriki jamana na. U ka jamanakuntigi kɔrɔ Donald Trump ale kɔni bɛna kiri masikalo san 2024 Fédéral kiiritigɛso la ka da kan k'a tun bɛ fɛ ko ka yɛlɛma don kalata jaabiw la minnu kɛla kabini san 2020 waati. Modibo Dambele ale ka laseli do ka bɔ Ameriki jamana kɔnɔ. Kiiritigɛla Tania Chutkan ni ale de bɛna bila ko ɲɛmɔgɔya la ye jalatigɛli kɛ nin don in kan kiiri dɔ senfɛ mun laɲini kɛra fan fila bɛɛ fɛ. Nɔminɛnikɛla kɛrɛnkɛrɛnlen Jack Smith ale tun fɛla ko ye ko Donald Trump a ka kiiri ka kɛ Washington janvier kalo tile 2 san 2024 wagati min ni a y'o ye komi o ka suru yasa a ka se k'a labɛn. O wagati kelen la a ka lafasalikɛlaw olu tun bɛ wagati jan dɔ ɲinina mun kan ka kɛ avril la ko o ka jan kojugu kiiritigɛla ka kuma la. A ko nin wagati a ma ta teliya kɔnɔ kiiritigɛla ka kuma la. A ye a da kan ko kiiri a bɛna daminɛ tigitigiya la san 3 ani kalo 2 ani tile 6 janvier kalo tile 6 san 2021 o kɔfɛ. Nin bɛna kɛ Ameriki jamana ɲɛmɔgɔ kɔrɔ a ka kojugu kɛ kiiritigɛ fɔlɔ ye ni ale bɛ a fademaw ɲɛ ka fanga ɲini mun kan ka kɛ. Kiiri mun kan ka kɛ marsi kalo san 2024 New York k'a fɔ ko a ye sigana kelen do a kan ko a ye nafolomugu dɔ di ka muso dɔ mun bɛ yɛrɛlangolobɔ filimu kɛ mun kiiri kan ka kɛ mɛ kalo san 2024 Floride ale wurudugu ani kɔrɔnyanfan na a kelen ka gindola sɛbɛnfura dɔw k'olu ta a bɔlen Ameriki jamana famayaso la ni o Maison Blanche ye. Ka sɔrɔ balinako tɛ kiiritigɛla Chutkan ma sɔn a ka lafasalikɛlaw olu minnu tun bɛ fɛ ko san 2 ani hakɛ o ka d'u ma mun bɛ bɛn sɛgɛsɛgɛli yɛrɛ wagati ma yasa u ka se ka jalakili sɛbɛn ninnu k'olu fɛsɛfɛsɛ. Donald Trump ka lafasabaga John Loro ale kɔni dusuma kasira k'a fɔ ko nin wagati mun fɔlen filɛ nin jalakili la ni o ye janvier san 2024 ye ko aw bɛ yɛlɛko kiiritigɛ de ɲini ko nin tɛ kiiritigɛ teliman ye. A ye nin fɔ kiiri senfɛ. A y'aw ka kunnafoniyaw sɔrɔ dongo do sɔgɔma VOA tabalen kan VOA Bambara ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sanga 30 kɔnɔna na o bɛ kɛ dongo do tɛnɛn ka taa bila juma la sɔgɔmada nɛgɛ kaɲɛ 7 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye wa segin bi k'a kan tuguni nɛgɛ kaɲɛ 9 waati ni VOA tabalen ye a y'aw ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sɔrɔ Mali ale ni diɲɛ bina kun kan VOA tabalen ka kunnafoniya kunkun n'a ɲɛɲɛ di aw ma n'an baaraɲɔgɔnw ka wulikajɔ ye Mali kɔnɔna na farafina ale ni diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen. An bɛna farafina gun kan ni kunnafoniyaw ye dɔnikɛlaw olu kɔni bɛnnen do a kan ka fɔ ko findeli hakɛ min bɛ kɔlɔsi sisan diɲɛ kɔnɔ k'a bɛ sɔrɔ waati yɛlɛma o kɔlɔlɔw de fɛ yasa ka se ka faamuyali caman sɔrɔ o koɲɛw kan. An ka lasilikɛla Mohamed Danyogo ale wulila ka se Abdurahman Sanogo ma dɔnikɛla do sigida koɲɛw kan. An ka jɛ k'u lamɛn. Diɲɛ kɔnɔ ni wagati na mun kɔni ye wagati yɛlɛma ye o kuma o bɛ senna kosɛbɛ. Yala dakurunya damadɔ la i bɛ se k'a fɔ an ye wagati yɛlɛma yɛrɛ o ye jumɛn? Wagati yɛlɛma tɛ dɔwɛrɛ ye i n'a fɔ jateminɛw la ni funtɛni kun bɛ wagati hakɛ min kɛ n'a tɛmɛn'o kan ubiyɛn n'a m'o sɔrɔ nɛnɛ bɛ wagati hakɛ min kɛ ka kɔrɔ n'a tɛmɛn'o kan ubiyɛn n'a m'o sɔrɔ san kun bɛ na wagati min na fo ka fori n'a tɛ se o ma bilen mɔgɔw b'a fɔ de ma ko wagati yɛlɛma mais fili dɔ bɛ dɔw ka kuma na a tɛ se ka jateminɛ san 1 walima san 2 kɔnɔ dɛ ko wagati yɛlɛma f'i ka san 30 ɲɔgɔnna de kɛ o y'a dɔgɔmani ye k'a jateminɛ k'a fɔ ko kow taabolo yɛlɛmana o kuma ni i bɛ sɔrɔ k'a fɔ ko wagati yɛlɛma don sinon a tɛ f'a ma ko wagati yɛlɛma. Mali kɔnɔ wagati yɛlɛma a kɔni a bɛ senna i n'a fɔ a bɛ diɲɛ fan tɔw la cogo min na nka jateminɛ jumɛn bɛ se ka yira mɔgɔw la kɛrɛnkɛrɛnnenya k'a fɔ wagati yɛlɛma o bɛ senna n'u bɛ se ka o lajɛ k'a fɔ ko k'a bɛ senna. Bon an ka maaw caman bɛ wagati yɛlɛma in jateminɛ min fɛ o ye tile de ye parce que maaw b'o santi directement n'i ye sumanko ta fanfɛla fɔ ou n'i ye fɛn wɛrɛw fɔ maa min ka baara t'o kan n'i ko yiri tɛ sɔrɔ kungo kɔnɔ bin tɛ sɔrɔ ka di baganw ma o caman bɛ yen maa caman t'o jateminɛ mais ni funtɛni juguyara sisan ni tile kalayara kosɛbɛ maaw b'a jateminɛ k'a dɔw de fɛ u b'a fɔ ko
an yɛrɛ kɔni sɔrɔ kuma dama ou bien a bɛ san hakɛ in bɔ an ma deli ka nin ɲɔgɔnna funtɛni ye fɔlɔ maa caman b'a jateminɛ o de fɛ sinon o dɔrɔn tɛ. An bɛ wagati min na fana o ye samiya kɔnɔna ye wala wagati yɛlɛma yɛrɛ ale kɔlɔlɔ o bɛ se ka kɛ jumɛn ye samiya ale taabolo yɛrɛ kan. Wagati yɛlɛma ka jugu fɛn fɔlɔ ma e k'o tɛ samiya ye wa parce que ni san ma fori sumanw tɛna se ni sumanw ma se dɔrɔn o bɛ kɔngɔ de don mɔgɔw ka jamana kɔnɔ donc waati yɛlɛma ko in fiɲɛba yɛrɛ fɔlɔfɔlɔ ye a bɛ mɔgɔw dɛsɛ u da dumuni yɛrɛ la parce que n'i y'a jateminɛ ɲinɛ yɛrɛ sanw ma na joona wa san nana wagati min na fana n'a ma fori n'a ma a bɛ wagati min na a bɛ jɔ ka kɔrɔ n'a ma tɛmɛ o kan an ka sumanw tɛna se ni sumanw dun ma se dɔrɔn an dalimasa k'an kisi o bɛ na kɛ ja de a bɛ na ni kɔngɔ de ye mɔgɔw ma o de y'o fiɲɛ ye. Ni ko wagati yɛlɛma fana i ko funteniba min bɛ a kɔrɔ yala an minnu ye jateminɛlikɛlaw ye ka ɲɛsin a ma fɛn kuntagalajan don wa ani maaw bɛ se ka fɛɛrɛ jumɛn tigɛ walasa a kɔlɔlɔw mɔgɔw ka kisi a ma. N ye min fɔ n ko f'i ka jateminɛ kɛ ka san 30 ɲɔgɔnna jateminɛ yaasa i bɛ se k'a fɔ ko wagati yɛlɛma yɛrɛ latigɛ ka don parce que sanw bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ sanw cogoyaw tɛ kɛ kelen ye mais ni ja nana sinsin sisan ka san 30 ɲɔgɔnna sɔrɔ ou bien an k'a ye funtɛniba bɛ ka bɔ ka tugu ɲɔgɔn na san 30 ɲɔgɔn na o y'a dɔgɔmani ye koyi n'o kɛra a bɛ sɔrɔ k'a fɔ ko wagati yɛlɛma sigira an fɛ maintenant wagati yɛlɛma in yɛrɛ fiɲɛba ani min b'a kɛ a bɛ juguya mɔgɔw ma kosɛbɛ o ye yiri ntanya de ye parce que ni yiri tɛ yen a ka gɛlɛn tile mana kalaya cogo o cogo ni yiri ka ca yɔrɔ la a ka ca la tile t'i maaw tɔɔrɔ kosɛbɛ mais ni an ye yiri bɛɛ tigɛ k'a ban i yɛrɛ k'a jateminɛ surtout an ka duguba kɔnɔnaw na n'i ye Bamakɔ yɛrɛ ta yɔrɔ o yɔrɔ n'a bɛ fɔ o ma ko ye espace vert ye Bamakɔ pratiquement a bɛɛ feerela duw jɔra a bɛɛ la bon olu de dun kun kan ka kɛ dugu fiɲɛ sama yɔrɔw ye n'a bɛ fɔ o ma ko poumon vert n'olu tɛ yen bilen donc ni tile nana a bɛ tɛmɛ de kunbɛ cogo wɛrɛ t'a la bilen. Ɲininkali laban o ye mun ye o de ye bi bi in na fɛɛrɛ jumɛn de bɛ se ka tigɛ walasa nin wagati yɛlɛma in dan ka se ka kari ale la. N'an bɛ fɛ ka dankari waati yɛlɛma na cogoya 120 t'a la ko an b'an taabolo de yɛlɛma an ka yiri turu k'an taalan ye an k'an janto an ka kungow la ani bolimafɛn ni usine ninnu bɛ sisi jugu min bɔ an ka se ka o kɔlɔsi an ka se ka taji ɲɛnaman k'olu kɔnɔ an ka n'a kɛ moteur kɔrɔbaw ni mobili kɔrɔbaw ye minnu bɛ sisi caman fili mais o bɛɛ la min yɛrɛ kɔni y'a gɛlɛmanba ye yiri turu ye ne nafa ka bɔ an ka yiri turu an k'an janto an ka kungow la an bɛ se k'o yɛrɛ dɔrɔn de kɛ pour que ka se ka wagati yɛlɛma in kunbɛn dɔɔnin. N y'a laseli kɛ kunnafoni daminɛ na Burkina Faso jamana na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bobo Dioulasso borola baarakɛla caman de bɛ yen minnu bɛ barikon kolonw bayɛlɛma k'o kɛ baarakɛminɛ kuraw ye i n'a fɔ sonw buruwɛtiw fo ka taa se furunɔw ma wa u b'u dayirimɛ sɔrɔ a baara kofɔlen na Kadɛ Traoré ale ka fɔ la ka bɔ Bobo Dioulasso. Burkina Faso kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bobo Dioulasso dugu kɔnɔ siraba min bɛ yen n'o b'ale wele ko Boulevard de la Révolution ale dara maa dɔw le siginin bɛ yen ka to ka barikon kɔrɔw gosi k'o bayɛlɛma k'o kɛ jipuseminɛw ye tangɔn fugan buruwɛti a n'a makoɲafɛn caman. Tile kuturu Gawusu Kulibali ale n'a dɔgɔw marteau bɛ o bolo u bɛ barikonw de gosira a y'a ɲɛfɔ an ɲɛna o bɛ nin barikon ninnu sɔrɔ yɔrɔ min na. Barikon ninnu an b'a sɔrɔ yɔrɔ min na an b'a sɔrɔ Gana an b'a sɔrɔ Mali la pour le moment Cotonou an b'a sɔrɔ voilà an b'a sɔrɔ fila bɛɛ la Côte d'Ivoire fana an tun b'a sɔrɔ a tɛ bɔ yen sisan voilà pour le moment Sitɛgi fana tun b'a d'an ma fɔlɔ la Sitɛgi yɛrɛ fana olu tɛ baara kɛra ni barikon in fɔlɔ ba barikon lankolon dɔrɔn de an b'a san ka a yɛlɛma ka datigɛ k'a kɛ jidon ta ye ka peinture mɔgɔw b'a san ka taa ji don a la dɔw b'a san ka taa n'a ye sanubɔyɔrɔ la dɔw b'a san soudeur dɔw b'a san ka kɛ porte ye. An ye Sumayila Dawu sɔrɔ nin yɔrɔ nin na ale nana barikon dasugulanw dɔrɔn de san a bɛ t'o gosi k'o kɛ fugan ye muso bɛ minnu san ka tomuso ŋɔmi a n'a ɲɔgɔnna caman yiran n'a ye. Datugulan nin an b'a kɛ yiranikɛ faga ye dɔw bɛ ji guwara dɔw bɛ tomuso feere yiran n'a kɔnɔ tomuso dɔw b'a yiran a kɔnɔ dɔw bɛ ji guwa n'a ye dɔw bɛ sogo ninnu yiran a kɔnɔ an b'a baara ka kɛ ale de ye. Mun de kama hali ma taa nɛgɛ wɛrɛ san fo ni barikon datugulan. Ale ye baranko de ye a nɛgɛ ka maga n'i ko i b'a gosi
dɔ a ti ci nɔ ti bɔ a la et puis fana a ti sɔgɔ. nin barikon gwasini Dawuda Kulibali ko a bɛ olu tanga ka bɔ baaradenya ra ani ni vacances bilara olu ka se ka to ka u bolo yɛlɛma ni fɛn wɛrɛ ye. Ne bɛ nin baara in na depuis n ka dɔgɔ parce que an bɛ baara kɛ n fakɛ yɛrɛ de fɛ quoi. Ni vacances bilara komi n kun bɛ école la ni vacances bilara an bɛna baara kɛ ni école wulila an bɛ taa kalan kɛ yɔrɔ. ni maa ninnu sigilen n'o tile jukɔrɔ u bɛ gosili kɛra o wasilen n'o i b'a lɔn ko sɛgɛn dɔɔni fɛnɛ b'a ra i n'a fɔ Abdulaye Kulibali y'a ɲɛfɔ cogo min na. Gɛlɛya ka ca dɛ parce que ni force t'i la ni courage t'i la i tɛ se ka baara kɛ quoi ni fanga t'i la ale ni a ka ca quoi i ka dumuni kɛ n'i ma dumuni kɛ ɲɛnama kɔni i tɛ se ka baara kɛ dɛ i ka dumuni kɛ. nin barikon gosila ninnu fɛn minnu dilan o ɲan ye kɔni o cɛ ka ɲi musolakaw fɛnɛ ko a nafa ka bon kosɛbɛ nka o sigiɲɔgɔn fɛnɛ ko baara nin kɛra yɔrɔ min na kɔni a kɔlɔlɔ dɔɔni b'a ra nka Lamini Konate ka fɔta ra sigiɲɔgɔnya kosɔn olu wajibiya n'o k'a muɲu. Walayi o kɔni o ye tiɲɛ ye mankan ka nin bɛ yen kosɛbɛ mais komi sigiɲɔgɔnya kɔnɔ n'o aw bɛ ɲɔgɔn kan ni ala y'a kɛ ni aw ye ɲɔgɔn faamu sigiɲɔgɔnya kɔnɔ tuma dɔ baasi foyi tɛ yen quoi n'o tɛ mankan tuma dɔ a b'an tɔɔrɔ mais an tulo degera la parce que an mɛnna a kɔnɔ n'an mɛnna fɛn min kɔnɔ tuma dɔ a bɛ dege a la. ɲani Bobo Dioulasso ka kobida ɲɛmaw ka se ka sigiyɔrɔya kura di maa ninnu ma olu kɔni o b'o ka baara la n'a ɲaci a n'a kɔlɔlɔw ye nin tun ye Kadɛrɛ Tarawele kumakan ye ka bɔ Bobo Dioulasso Burkina Faso. sisan farikolo ɲɛnajɛ kibaruyaw Siyaka Tarawele ale b'an kunnafoniya. an bɛ taa fɔlɔ Senegalikaw fɛ yen Senegali jamana kan danbɔ ɲɛnajɛ min bɛ wele Dame Innovation a siɲɛ fɔlɔ daminɛna uti kalo tile 12 a kun cɛra kunasini kari uti kalo tile 12 san 2023 in na Côte d'Ivoire jamanaden de ye jɔnjɔn ta Maliden Musa Kulibali ye jɔyɔrɔ 2nan sɔrɔ farafina damu bɔla mɔgɔ 30 cɛla a kɛra Nama Jara ɲɛna VOA lasigiden ka bɔ Dakar. Joël Atse Côte d'Ivoire jamanaden ale de ye ŋana ye farafina damu bɔ la a ye nin turuna Dame Innovation jɔnjɔn ta Senegali paba la n'a nafolo hakɛ ye sefa wari wa 60 ye a nusɔndiyalen a ko nin sebaya bena kɛ sababu ye labɛnw bɛ sabati a bolo diɲɛ damubɔ ɲɛnajɛba in na. C'est rassurant parce que nin sebaya bɛ ne hakili sigi bawo an ni diɲɛ damubɔba in cɛ kalo kelen de tora wala kana n yɛrɛ sɔrɔ nin damubɔ ɲɛnajɛba in na Dakar ka se sɔrɔ o bɛ ne bila jɔyɔrɔ ɲuman na o kɔrɔ ye de ko labɛn bɛ ka sabati ne bolo ka ban walasa ka se ka diɲɛ damubɔba in daminɛ. entamer le mondial. Mali jamanaden Musa Kulibali mɔgɔ caman y'a wale ɲuman dɔ damubɔ kɛnɛ in ka yan a ka cɛsiri la a ko ni filiw tun ma sɔrɔ a tun bɛ nin jɔnjɔn ta Mali drapeau melekelen b'a la a ye jɔyɔrɔ 2nan min sɔrɔ a nafolo hakɛ ye sefa wari wa 50 de ye. Janvier tɛmɛnen n kɛla 3e ye bon nin na n kɛla 2e ye bon a fila bɛɛ la occasion yɛrɛ tun bɛ n bolo hali ka remporter. Mun de ye jɛ nin na. mais n ye erreur fitinin dɔ kɛ parce que i ka jeu dɔw bɛ neli kun kan ka gagner bon et puis n perd la match kelen na donc n bɛ se ka fɔ o de ye n ka tournoi tiɲɛ ni ma se ka remporter n bɛ continuer ka baara kɛ n'Ala sɔnna siɲɛ wɛrɛ n bɛ fɛn bɛɛ kɛ pour que k'o remporter. Senegali jamana min bɛ nin ɲɛnajɛw sigi sen kan damubɔ yiriwali kama farafina u ka damubɔlaw dɛsɛra ka sebaya sɔrɔ kabini u ka damubɔla minnu bɛ komi Abdoulaye Nder Habibu Kanu n'u b'a wele Moustique u ka waati la nin damubɔ ɲɛnajɛ in na Senegali ye jɔyɔrɔ 3nan de sɔrɔ o kama Dame Innovation tɔn ɲɛma Mamadou Kane k'u bɛna degeliw caya walasa damubɔ ka sabati Senegali. Le niveau a beaucoup. Damubɔ jiginna kosɛbɛ Senegali jamana na komi an di an ye ko dɔn an ye nin damubɔ ɲɛnajɛ in sigi sen kan walasa ka fɛn kuraw dɔn a kɔnɔ i n'a fɔ degeliw walasa ka damubɔ sabati an ka jamana kɔnɔ ani diɲɛ seleke 4 na. Et international. Nin ye Dame Innovation ɲɛnajɛ siɲɛ fɔlɔ ye sisan a bɛna kɛ san o san Senegali jamana na Nama Jara Dakar VOA Bambara. K'a kuncɛ bi tarata donya in na uti kalo tile 19 Centre International de Conférence de Bamako la n'an ko CICB Mali Sirantolanta Fédération ɲamayaso kalafili bolodalen do ye VOA Bambara tɔgɔ la Bamakɔ Siyaka Tarawele ka laseli don. Malidenw y'u ka cikanw to an ye an ka jɛkulu lamɛn tabali kɛnɛ kɔnɔ.
lamɛnbagaw bɛɛ ka kɛnɛ arajo lamɛnbagaw bɛɛ ka kɛnɛ baw fo kosɛbɛ kosɛbɛ bɛ ɲɛmɔgɔ bɛɛ fo n b'an ka ɲɛmɔgɔ bɛɛ fo ala ka n'an ka ɲɛmɔgɔ bɛɛ dɛmɛ ala k'u kana ne kɔni bɛ se ka ladilikan min di la an ka ɲɛmɔgɔ ma u ka janto fantaw la u ka janto u ka kɔfɛ mɔgɔw la yani bi taa mɔgɔ wɛrɛ dɛmɛ k'a sɔrɔ i tɛ alhamdulillah ka fisa hali bi an b'u kɔ an b'u suteni mɛ o ka janto gɛlɛya kɔni b'an kan ala ka gɛlɛya ni nɔni ka bɔ yen ala ka dɛmɛ kɛ n b'a bɛɛ fo VOA Bambara kan Mohamed Haidara de don depuis Sebenikɔrɔ salamu aleykum warahmatullahi wabarakatuh. Salamu VOA Afrique lamɛnbagaw ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ne baba kulubali ne mansa bɛ gawo n sigiyɔrɔ bɛ ne gawo ma afirikaw ni an ma ɲɔgɔn faamuya afiriki bɛ ka ɲagami dɛ afiriki bɛ ka ɲagami mankan bɛ afiriki la sisan a bɛɛ nafoloko kɛlɛ de a bɛɛ nafoloko kɛlɛ de sedaw ka ɲi ka wuli ko mun na sedaw tɛ bulo la sedaw man ka wuli ko mun na u bɛ bulo la Macky Sall bile Usman Sango kan nin diɲɛ mɔgɔ bɛɛ b'a kalama ko Macky Sall bile Usman Sango kan sedaw ma wuli ka foyi fɔ n'a ɲagamina waati min na a bɛ sɔrɔ ka wuli munanakan fɔ la Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tɛnɛmagan bagayogo don ka bɔ Farajɛra Konga ni Sibi mara la. N sigilen bɛ Bamakɔ commune 4 la Sebenikɔrɔ. N ka foli bɛ ka taa VOA Africa baarakɛla n'a lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen. Kɔfɛ n bɛ wele ka mun bila ka taa golofina ma. An k'an cɛsiri. Yɛrɛta tɛ taa sɛgɛn kɔ. N balima Maliyɛnw, Nigériens, Burkinabéw, an bɛ wele ka mun bila a y'aw cɛsiri. Gɛlɛya bɛ yen, a bɛ yen kosɛbɛ yɛrɛ mais an bɛ dugawu de kɛ ala ka gɛlɛya nin falen hɛrɛ la. An ka marabagaw, jamanadenw bɛ ka gɛlɛya mun kun aw kɔfɛ aw ye tilen. N'aw tilen baara bɛ ɲɛ ala k'an kisi ala jɛngɛ jamanadenw ye sɛgɛn mun kɛ o tɛna continuer n'o ye bilen dɛ an kɔni bɛ mun ɲini aw fɛ a y'aw tilen ya rabbi ala k'an n'aw lakanda. Isa Sangare do Mali la Wasolo yan foli la Jalonfila mara la fɛn min ne bolo bi sɔgɔmada na Maliyɛn ma o ye u tigɛ minɛ ka ɲɔgɔn tigɛ minɛ kɔsani na an ka jamana ɲɛmɔgɔw bɔra ka dɛgɛrɛ min bɔ n'o ye ka commission sigi min bɛ se ka CND ko sigi sen kan n'o ye Conseil national du dialogue ye service la vraiment an bɛ Asimi Goyita n'a ka jama fo la kosɛbɛ o ye baara ɲɔgɔnba di o b'a to de gɛlɛya minnu bɛ baaradaw la olu bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan u fara ɲini a la o bɔlen kɔfɛ n bɛ a ɲini Asimi n'a ka jama fana fɛ hali bi segin kɔfɛ dɔɔni u ka Air France ka ko na u ka fasoden u lajɛ Faransi ka Mali ka segin kɔfɛ u ka Air France ko ni fɛn ka lajɛ pour que fasoden minnu bɛ a tɔɔrɔ kɔnɔ u ka se ka lafiya sɔrɔ a ko la cogo min jamana fila bɛɛ kan k'a lajɛ. Ayiwa an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko tabali bɛ aw bɛɛ lajɛlen kama muso fara cɛw kan nka a ka d'an ye kosɛbɛ ka musow ka kumakan caman sɔrɔ an ka kɛnɛ kɔnɔ o siratigɛ la aw bɛ se ka an ka WhatsApp nɛgɛjuru sira wele n'o ye 01 20 24 30 47 16 aw tɔgɔ n'aw sigiyɔrɔ a bɛ kɔn k'olu fɔ ka sɔrɔ k'aw ka cikanw tugu o la. An balimaw ni ye bita bannen ye ni ala m'an ka jɔnya yira an na sini tabale kunnafoni kura kɛnɛ bɛ sigi an ka waati kelen na n'o ye sɔgɔma nɛgɛ kaɲa 7 tɛmɛlen ni sanga 30 ye Dadi Balawe ale bolo bɛ suya karafew la Ameriki jamana na laseli kɛla aw balimamuso fɛ Mariam Kuyate Bamako aw kana ɲina an ka nɛgɛjuru sira o labilalen don aw bɛɛ lajɛlen ye 001 20 24 30 47 16 aw ni ce aw ka tulomajɔ la ala ka tile hɛrɛ.